ko ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Bouakar Sidiki Bouakar Fin tiɲɛtigi tɔma Bouakar min ɲɛ kabakoma ye Bouakar min bɛ fɛn caman dɔn Bouakar min kalannen don Bouakar ni sigira n gɛrɛ la kaban i k'a dɔn hakili bɛ sigi cɛw i k'a dɔn ayiwa min ye kunnafoni gafe ye an sigira kɛnɛ kan i ɲɛnafin tun bɛ mɔɔw la kunun ko ntɛnɛndon i nafura dama ka n'a bila bi la muɲa ani nisɔndiya nana bɛɛ lajɛlen na Bouakar i k'a dɔn hali bi an bɛ dugawu k'i ye i yɛrɛ i ka dugawu k'an ye Bouakar i k'a dɔn gɛlɛya min n'o y'an sɔrɔ Ala k'an kisi a ɲɔgɔnna ma nka an ka hakili sigi an ka baara la ka fɔtaw dɔn sɛbɛnni kɛtaw k'olu dɔn n'o kɛra an bɛ kisi fɛn caman ma e ko mun k'a fɔ an bɛ de y'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ an tɛ foyi da nin kan an bɛ tila ka na kuma de kama ne ko i ye kunkolo in di i y'a di sɔrɔ wa ne ni kunkolo dilen ma se ma yan ayi i na don a finne kun don nka a bɛ komi a yelen kura ayi ne tun bɛ taa de ayiwa ni kun bɛ taa a n'a kɛ i selen ntɛnɛn ye k'a sɔrɔ kunkolo bɛ taa a n'a k'i sɛbɛn kɔrɔ ko cogo di ne y'a mɛn ko gɛlɛya in bannen k'i kun taara burusi kɔnɔ k'i bɛ t'i ko ne ko hali bi e bi ko o tɛ burusi kɔnɔ o tuma i bɛ yebali fɔ furakɛ sa e ma buse ka taa i ma koli min kɛ yanni ka don e bolo ko i bɛ taa mun koli kɛ koli jumɛn b'o la Ahmed Jakite ne ko bala cogo bɛ di Bouakar Sidiki ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 300 ani siɲɛ 40 ani siɲɛ 2 fɛn min bɛ to misɛnya la o ye fini ye Dawuda Sangare nin y'a ka sɛbɛn ye Bouakar a ko i k'a dɔn kunun ko dankɔrɔba weelela ani kiiritigɛlaw ɲɛ dara ɲɔgɔn kan ɲɛngwɛn ka ɲininkali bolo da jɔnni bɛ se ka da la don dɔ la Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn dankɔrɔba min n'a ye faamaya caman kɛ jamana kɔnɔ a ka hakilinaw ani wulikajɔ jamana jɔli la maa caman y'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ nka latigɛ ka kɔrɔ jɔni ye a ko kunun ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye yadɔ a yɛrɛ bɛ kaso kɔnɔ a bɛ kulukɔrɔ kaso la i k'a dɔn Bouakar premier ministre kɔrɔ a welela min ye minɛkun ye ani fɛn minnu b'a nɔfɛ jamana sariyasunba n'o ye cour suprême ye i k'a dɔn nin y'a ka ɲininkali fɔlɔ ye sɛbɛnnikɛla ko tigɛtigɛ nana sabula n ye nin dɔn e yɛrɛ fana ye nin dɔn Bouakar Sidiki i k'a dɔn an ka kuma sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o fɛn dununnen bɛɛ lajɛlen t'i ye jalaki jumɛn bɛ Choguel nɔfɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn sɔmin don k'a fɔ warimugu caman bɛ yen a kasabi bɛ se miliyari hakɛ ma min kɔni ye kiiritigɛlaw sɔminen don k'a fɔ o tununnen don a nɔ na o k'i bɔ yen jalaki wɛrɛ bɛ yen n'i y'a mɛn blanchiment d'argent wari bayɛlɛmani ani wari donkojugu i k'a dɔn a b'o fana ko fɔ sabula maa min a bɛ fangaso ɲɛmaaya la n'o ye primature 2021 ka taa bila fɔ a bɔ waati la u y'o bɛɛ lajɛlen jate de fura wari kasabi minnu bɛ yen ni k'a bɛɛ lajɛlen jate minɛ nin ko in yɛrɛ bɔra maa min na ni ka gundo da kɛnɛ kan o kɛra vérificateur général ye kiiritigɛlaw kɔni y'o sɛbɛn de ta 2021 2022 23 2024 Choguel Kokala Mayiga jate min kelen bɛ k'i minɛ i k'a dɔn a wari kasabi ka bon sabula sɛbɛn wari miliyari 2 ani miliyɔn damadɔ o sɔmi kelen don k'a fɔ o de tununnen don nka kuma min n'u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ u y'a ye k'a fɔ min ye miliyɔn 6 n'a kunkanfɛ o kɔni kun b'a nɔ na nka tɔ in de sa o de b'a ka ɲɛɲini sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye jatew ye i y'a dɔn ni maa kala n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ tubabukan na maa t'a bɔ fan dɔn o tɔ ye min ye o de b'a ka sɛgɛsɛgɛ k'o ɲɛfɔliw ɲɛdɔn kiiritigɛlaw kɔni u ni Choguel bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛlaw ko n'i ye hakilinaw ta Choguel kelen ma gɛlɛya sɔrɔ sabula kuma min n'a bɛ wele o y'a sɔrɔ a ka directeur de finance kɔrɔ o minɛna a baarakɛɲɔgɔn ani minnu ka surun ninnu bɛɛ lajɛlen kun minɛnen don procureur général fɛ min bɛ cour de suprême ko fɔ n'o ye Mahamadou Timbo o kɔni ye kɔrɔfɔ ninnu i k'a dɔn k'a sɛbɛkɔrɔ da ɲɛkɔrɔ min ni min kɔni ye jalaki n'an b'i nɔfɛ sa dɛ o de ye ninnu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔ la min ye primature ye k'a dɔn san o san nafolo kasabi dɔ bɛ ta ka di u ma u k'an ka baara kɛ ni min ye u ka jatew la o wari in de kɔni ɲɛmatununnen don sɔmin kɛra fana Choguel na kɛ ayiwa min kɔni ye kɔntaraw ye n'o ye baara bolo dɔ k'o di jagokɛla dɔw ma olu fana nin b'a la bɛɛ ko min kɔni ye bɛn
ngan sɛbɛn min kun bɛ AGT ani primature ni ɲɔgɔn cɛ wari in caman na kɛ a sagora ye sɛbɛnnikɛla y'a jira tuguni a ko min kɔni ye ayiwa procureur ye a y'a jira k'a fɔ chambre d'accusation n'o ye jalaki yɛrɛ soba ye olu kɔni ye wulikajɔ fɔlɔ minnu kɛ o kɔni ye nin ye fɛn wɛrɛ bɛ se ka bɔ a kɔnɔ i n'a fɔ fɛn wɛrɛ tɛ bɔ a kɔnɔ o de kɔni kɛra Choguel yɛrɛ minɛkun ye e ko a t'i ni ka tile 100 bɔ Choguel kɔni i k'a dɔn a bɛ kaso la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye wulikajɔw ni jateminɛw ye u bɛna a bɛɛ lajɛlen de furansa yalima kiiri in kɔni a tɔ bɛna kɛ min ye maa si den kelen den min b'o dɔn nin kun ye sɛbɛn ye min ye Dawuda Sangare ka sɛbɛn don an ye min bɔ indépendant kɔnɔ karamɔgɔ dɔ tun wɛrɛ l'indépendant bɛ u fo ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko soir de Bamako bada Laya Jara nin y'a ka fasiri ye Laya ko anw ka camanjɔrɔ fanga bulon ɲɛma n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye e ko a ma ministre saba suganti gouvernement kɔnɔ k'olu bila ci kɛrɛnkɛrɛnlen na wa o ci kɛrɛnkɛrɛnlen o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin fɛn min ma o de ye i y'a dɔn an ni sunkalo kalo an n'o man jan tuguni o n'i y'a lajɛ sunkalo a tɛ taa da dumunifɛn minnu cayali kɔ an ka sugu bulon kɔnɔ ani maa mako bɛ ta ka ɲɛsin da dumunifɛn minnu ma o kow bɛɛ lajɛlen ka fɛsɛfɛsɛ ni k'a sugu dɔn i b'a ye k'a fɔ jɛkulu dɔ fana n'o sigila sen kan n'a bɛ wele ko comité de gestion des crises et catastrophes n'o de ye kasara minnu bɛ na jɛkulu in min n'a ka wulikajɔ kan ka ɲɛsin o kunbɛli ma fɛɛrɛ minnu kan ka kɛ ka se ka gɛlɛya ni k'a senkɔrɔma cɛ ka se ka gɛlɛya a tɔɔrɔ ka se ka a fɛgɛya i y'a lajɛ comité de gestion des crises et catastrophes da fɔlɔ la fɛn min na o de ye tajiko min n'o gɛlɛya tun bɛ Maliden kan jamana seleke 4 kɔnɔ u y'o datu o la k'an bɛ donnin minɛ ko bi min ye tajiko ye a gɛlɛya daminɛna ni funtɛni min ye donc ala caman bɔla a la min ye premier ministre ye a y'a jira sa k'a fɔ hakilina min filɛ nin ye dɛ o kan ka to sen na ni dɔ ma fara cɛsiri ni wulikajɔ kan fɛn man ka bɔ o la tuguni wa a tɛ taa jɛrɛjɛkulu minnu fana kɔ n'o an b'u wele nanzarakan na ko les secteurs concernés u bɛɛ lajɛlen k'u wele bɛ nin kɛnɛ kan minnu ko tarata n'i y'a lajɛ tɛgɛnɔ bila kɛra sɛbɛnfura dɔ la gouvernement ani groupement professionnel fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ novembre kalo tile 21 san 2025 a jirala o la sa k'a fɔ min ye anw ka sugu bulonw ye fitinin fara belebele kan a bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ da dumunifɛnw na maa mako ye bɛ se fɛn o fɛn ma o bɛɛ lajɛlen wulikajɔw ka sabati i y'a dɔn n'i y'o ko fɔ min ye anw ka camion batigiw ye olu bɛ wele sɔrɔ bosobaw olu fana bɛ wele nka min ye ministre so saba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouvernement kɔnɔna na olu kɔni u bilala baara la bawo n'i y'a lajɛ an ka ministre so min n'o ɲɛsin bɛ anw ka usine ko ma jago ko ka taa se min ye anw ka jamana nafolo ko n'a sɔrɔ ko fo ka taa se anw ka jamana cikɛ ko ma ni ministre saba bɛɛ lajɛlen tɛgɛnkɔni sila u la ka tila k'u bila baara la cɔmɔjɔrɔ fanga fanga bulon ɲɛmaa fɛ n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye k'a jiru la k'a fɔ u ka wulikajɔ ka se ka sabati kalo min n'o b'a la ka na n'o ye alisilamɛw ka kalo ye ni o ye mois de Ramadan ye fɛn minnu bɛ yen n'o da dumunifɛnw ye ni sunbaatɔ n'an mako bɛ jɔ o la o bɛɛ lajɛlen ka doni o mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ ka don jamana kɔnɔna na walasa maaninfinw o ka a ɲinini sababu la a kana kɛ degun ye ka ɲɛsin u ma n'i ye ko in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye général de division Ablaye Mayiga ye nin kɛnɛ in dayɛlɛlen a ye bonyamasegin ta ni ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ka d'a kan a ye wulikajɔ min kɛ ani a sɔnna ka hakilina kologɛrɛ minnu ta ka tila ka yamaruya di ale ma a ka se ka waleya walasa min ye tajiko gɛlɛya kɔlɔlɔ fɔlɔ ye o bɛɛ lajɛlen ka baasi ka bɔ yen fɔlɔ n'o bɔla yen wa hakilina filanan min yɛrɛ talen filɛ nin ye premier ministre fɛ n'a bɛna kɛ sabu ye ministre de l'économie et des finances ka taa se ministre du commerce de l'industrie ma ani ministre de l'agriculture ninnu bɛɛ lajɛlen k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa min ye da dumunifɛnw ye u ka sɛbɛkɔrɔ sarada an ka sugu bulon kɔnɔna na wa min ye secteur minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsin bɛ nin dumunifɛnw ladonni ma ani min ye tajiko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a jira k'a fɔ u ka baara bɛna ɲɛsin fɛn min ma o de ye filamuru kɛlɛli ye les réseaux parallèles u ka kɛlɛ fo k'a sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ maa wɛrɛ maaninfinw joli b'a la ka bɔn taji minnu ladonni la n'a fɔra ko dɔw de sigi bɛ yan Bamakɔ faaba kɔnɔ olu b'a la ka a suɲɛ ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ ka sira wɛrɛ don taji ninnu kɔrɔ maa minnu n'a ka kan k'olu kɔni tɛgɛlankolon ko ka bɔ a la pepewu o tɛ ɲɛ dɛ
o réseau parallèle ninnu min ye fanga tigilamaw ye o ka wuli k'u jo sen kan wa min ye nin groupement n'o ye jɛkuluba fila ye olu minnu da don b'a la ni k'u tɛgɛ di nin minisirisoba fila ma u ko k'u ka wulikajɔ bɛ ɲɛsin nin taakojugu kɛlɛliw de ma ani da dumunifɛnw don dɔ la k'a fɔ k'i na don ni fɛn wɛrɛ ye k'a fɔ ko nin don k'a sɔrɔ o tɛ ka jamana k'a ka waganden ni k'a langoloya o fana k'o kɛlɛ ka kɛ nin ko ye sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ espoir de Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri don wagatigi n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni a bɔliko siɲɛ 7,000 932 o ye dɔ kɛ Boubacar maa ka fo ni k'i waleɲuman dɔn wagatigi n'i ye min kɛ o foli kan ka da nka n'i ye baarakɛla ba fo min fana y'o dɔn i kan k'o fana sɛbɛn kɔrɔ fo wagatigi a ko Mali nin jamana belebele nin jamana barikama ye nin jamana min n'a ka wulikajɔ ni cɛsiri tɛ bila kun ye jamana min ni bi ni bɛɛ lajɛlen dama ka kan jamana min na i b'o dɔn jamanakuntigi yɛrɛ ka kɛɲɛ a n'a ka baarakɛ bolo fɛ général d'armée Assimi Goïta maa tɛ jamana in kɔnɔ k'i ni jamana tanuni manga walima i n'a bonya manga n'i ye fɛn kɛ wagatigi i k'a dɔn i ni min kɛli ka kan o bonya o bɛ ta ka d'i ma jamanakuntigi yɛrɛ de y'a kanu maa minnu ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ a tajiw ko gɛlɛya la fo ka n'a nɔgɔya bi wagatigi ninnu ni foli ka kan minnu bɛ nafolo bɔ ka kamiyɔnbaw san n'o ye opérateur économique ye ka taa taji joni ka na n'a ye jamana kɔnɔ wagatigi i k'a dɔn u bɔ nin na u ka citernes jeni na u ka nafolo caman ɲɛna wagatigi i k'a dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ o bɛɛ la u y'u sɛbɛn kɔrɔsɔn ka jamana dɛmɛ fo ka se nin yɔrɔ in ma o tuma u ka tanu u ka fo o de la min ye caji feere la i k'a dɔn maa 13 wagatigi i k'a dɔn bandiri taara ka d'u disi la n'i y'a mɛn chevalier de l'ordre national du Mali wagatigi i k'a dɔn o ye janjo de ye nin ɲɔgɔnna fɔra n yɛrɛ ye Alpha Umaru Konare fɛ wagatigi dama k'u ma i mana kɛ kamiyɔntigi ye i mana kɛ waritigi ye wagatigi yɛrɛ tɛ taa don citerne kɔnɔ k'a boli ni ka bɔ Abidjan taji sanyɔrɔ la k'i bɛna n'a ye Mali kɔnɔ cɛŋana dɔw de fana bɛ yen minnu y'u ni da u kan o ye chauffeur n'u ka parantu ye wagatigi chauffeur minnu jogina wagatigi k'a dɔn u ni foli ka kan minnu zara wagatigi k'a dɔn ɲina kana ko olu fana kɔ wulikajɔ ka taa k'u sɛgɛrɛ sabula ninnu fana bɛ n'a fɔ sɔrɔdasiw den u sɔnna k'u ni di jamana ma n'o tɛ chauffeur tɛ ko gɛlɛn ye taa ni mobili ye Abidjan n di taa wagatigi o t'a bannen wa sɛbɛnnikɛla ko nin gɛlɛya in bɛ sen na chauffeur minnu y'u ni di a ko i k'a dɔn olu fana tanuna jamanakuntigi yɛrɛ mana sogo donni ka na o ta ninnu ko kuma fɔ wagatigi a bɛ jamanadenw nisɔndiya a b'a to jamanadenw i k'a dɔn u tɛ siran fɛn ɲɛ maa o maa b'a la i ni baara fɛn o fɛn kɛli ka kan n'i b'o kɛ wagatigi i k'a dɔn a na dɔn jamana fɛ sɛbɛnnikɛla ko nin ko minnu kɛra a k'i b'a ye k'a fɔ min ye bamanjɛ kawale maa jugu dana jugu minnu ɲɛna Maliko na ban n'u ye nin kɛ ka ban wagatigi tajiko k'a bali ka don jamana kɔnɔ an ye waati kɛ gɛlɛya in na nka faamaw ye min fɔ an ye o de ye bɛɛ k'i hakili sigi gɛlɛya in ye waatinin ye wagatigi k'a dɔn u y'a fɔ cogo min na a kɛra ten nka maa minnu kɛra sababu ye minnu y'a baara kɛ u ni tanu ka kan u ka fo nafolotigiw mana tanu i k'a dɔn chauffeur ka tanu chauffeur fana tɛ diya ni parantiw t'u nɔfɛ parantiw fana ka fo nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni n bala cogo bɛ di dɛ karamɔgɔ dɔ tun kɛra n'i ko naloma ma k'o ka t'i dogo ni jantomaga a bɛ si a kunfɛ n'i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko la sirène na Bisidi Sɛnbara nin y'a ka fasiri ye Bisidi ko anw ka saramɔɲɔ dilanyɔrɔ n'o ye société malienne de tabac et alimentation Mali ye Sonatam k'a ma ko Sonatam donc ala n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ ani gwɛli da kelen u t'an bɛ ka ɲɛsin o ka comité syndical o secrétaire général ma y'a ta k'a lajɛ min ye Umaru Esila ye wulikajɔ n'o de ye licenciement ye ka gɛn k'a tɛgɛ ko ka bɔ baara la o baaraw fɛɛrɛ tigɛlen don min ye Sonatam ɲɛmaaya bulon ye kɔrɔfɔ in a sɔrɔla Bisidi Sɛnbara y'o sɔrɔ Sonatam a ka sɔrɔnali don jɛkulu de fɛ n'o dɔ ye maître Yeya Touré ye n'i y'a ta k'a lajɛ kɔrɔfɔ in yɛrɛ sɔrɔla cogo di dɛ bawo kabi min ye avril kalo tile 23 ye san 2025 camion de
livraison dɔ n'o de kɔni ka baara ye ka eau minérale Tombouctou o ta ni ka na n'o ye baw bɛnkan bɛ o ni Sonatam ɲɛmaaya bulon ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye direction ba ye nɛgɛ kanɲɛ 16 dana gosilen kɔ ni sanga 50 ye i b'a ye k'a fɔ nin camion belebele in a kɔni a nana ni awaji bidon ninnu ye n'o ye eau minérale Tombouctou bidon carton camanba de ye u kɔni nana jateminɛ kɛ sa a bɛ jigin cogo min na a bɛ jigin ten wa olu kun ye hakɛ min fɔ e ko min donna camion in fɛ nin donni kama Sonatam kuru belebeleba de in kɔnɔna na a kɔni a hakɛ a jigitigɛ bonyana kosɛbɛ bawo laɲini min ɲinina eau minérale Tombouctou direction fɛ n'a y'o don camion de livraison kɔnɔ ka na n'a ye Sonatam o direction ba kɔnɔna na zone industrielle i b'a ye k'a fɔ ko hakɛ k'a sɛbɛkɔrɔ dan tɛmɛna o kɛra sabu ye o wulila sa ni ka ɲɛɲinini kɛ jaa maa dɔ de bɛ yen n'ale cogoya de ye ko Amadou Kampo o de ye fournisseur ye o fournisseur o de kɔni sɛbɛkɔrɔ ɲinina o ma ye sɛgɛsɛgɛliw o kɔni ta la ka di gendarmew ma olu ye fɛsɛfɛsɛli kɛ u nana ye k'a fɔ min ye carte d'identité ye o tɛ fournisseur to a la registre de commerce o tɛ a bolo ka taa se numéro d'identification fiscale ma ko niveau o tɛ fournisseur Amadou Kampo bolo fo ka taa se u n'a ɲɔgɔn wɛrɛ ma n'o ye relevé bancaire ye wa n'i ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ Yeya Touré o min ye avocat ye n'o ye maître Yeya Touré ye a y'a sɛbɛntiya sa k'a fɔ min ye sɛgɛsɛgɛli bolilen kɔ gendarmew fɛ olu kɔni y'a jira sa k'a fɔ maa kɔfɔlen maa bɛ se k'a bisigi k'a kɛ fɛn min ye o de ye ŋanamu da kelen ye min ye Kampo ye o min ye fournisseur ye n'a fɔra k'o de kan ka na ni ji ye wa a bɛ san caman bɔ koyi a bɛ nin baara in na nin baara in n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ munumunu juillet kalo o tile juillet kalo san 2021 ka taa se avril 2025 ma i b'a ye k'a fɔ san damadɔ i b'a ye k'a fɔ min ye maa kɔfɔlen n'o ye fournisseur fictif ye Amadou Kampo ale kɔni b'a la ka na ni eau minérale Tombouctou ye Sonatam o direction ba kɔnɔna na sanga n'a ka waati ni jiko kɔni fɔla bɛɛ i b'a ye k'a fɔ camion de livraison a bɛ se ka n'i jɔ ten canjala ka taa sɔrɔ la maa min n'o dogon b'a ko kɔfɛ n'a sɛgɛsɛgɛliw ni gendarmew ka sɛgɛsɛgɛliw o kɛra sababu ye ka t'u tɛgɛ d'a kan o de ye Sila ye Umaru Sila o ye jɔnni ye le secrétaire général du comité syndical de la Sonatam o y'ale ka baara ye o min n'o sɛgɛsɛgɛla k'o ɲɛdɔn a jirala k'a fɔ nin furancɛ kɔnɔna na juillet kalo san 2021 ka taa se avril 2025 ma ko ko sɛki kɛra fournisseur fictif Amadou Kampo to a la i b'a ye k'a fɔ min ye comité syndical ɲɛmaa ye Umaru Sila ale de bɛ taa a sɛkiw bɛɛ lajɛlen touché a wari bɛɛ lajɛlen tilala ka virer a ka compte personnel kɔnɔ syndicat ni homme d'affaires n ko wa waati min na maa wulila k'o b'o ko nin ɲɛɲini n'o ye gendarmew ye ani maa wɛrɛw e ko a ma wuli ka babali fari da wa ayiwa aw b'a fɛ ka baga ne ma a b'a fɛ ka n to a de tiɲɛ ka taa sɔrɔ la fɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni dangɛlɛmayalen don dogoli ni nɔgɔ foyi tɛ nin ko in na a ko jɛlen don fournisseur fictif Amadou Kampo o de ye comité syndical secrétaire général ye n'o ye Umaru Sila ye Umaru Sila a ye nafolo min n'a y'o ta Sonatam o direction na chèque juru la n'i y'o fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ se fo wari $50,000 ani 100 ani 280 ani 20 o tɛ $50,000 kelen Sila yɛrɛ a bɛ se ko la i b'a sɔrɔ a tun bɛ kɔɲɔmuso ko la o depuis maa bila nin na o a laban na taa kaso la o bawo procédure de licenciement min daminɛlen filɛ Sonatam direction fɛ o kɔni kɔrɔfɔ bɔ ka bin a wulilen bɛ k'a b'o bila syndicalisme ya minɛn kɔnɔna na o tɛ kelen ye Sonatam ɲɛmaaya bulon ko jɔn ko ala maa o maa bɛ yen ne bɛ comité syndical la fɛ Sonatam kɔnɔna na i k'i sigi k'i hakili latigɛ bawo min o tɛ maa si nɔfɛ wa bɛnkan k'a fɔ k'u bɛna bɛnkan kuma kɛ k'o de bɛ wuli wa k'o bɛna kɛ sababu ye ka maaw gɛn ka bɔ baara la o tɛ tiɲɛ ye bawo min ye maître min ye Umaru Sila ye o min ye fournisseur fictif Amadou Kampo ye donc ala wulikajɔ kɛ bɛ ka ɲɛsin ale de ma wa min ye novembre kalo tile 17 ye san 2025 i b'a ye k'a fɔ min ye demande d'autorisation de licenciement ye min ye Sonatam direction ba ye u taara n'o ye ka t'o sɛbɛn da direction régionale du travail de Bamako olu ka tabali sanfɛla la k'o kɔni b'a la ka lajɛ maa kofɔlen a kɔni kɛ ka nin kunnafoni sɔrɔ a wulilen bɛ ka sitting de boloda maaw bɛ wele hakiliw olu la babali walima k'u wele ka fara a yɛrɛ kan n'a sera ka minnu nɛgɛ u bɛ n'u sigi Sonatam donda la ka f'u na dusumakasa ani ka o jira n dɛmɛtɔ k'u sɔrɔ yen n ko n dɛmɛtɔ Sonatam da la n ka dɔ sigilen sɔrɔ da in na yen i b'o ladon ni bere de ye
ni ku ye sɛbɛn mina ya salo ka bɔ la sira ni kɔnɔna na bisiri sɛnbara a ka fasiri dun Bɔgɔtirigi ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma soir de Bamako Bamako wula maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Yusu Konate Bɔgɔtirigi k'a dɔn nin sigili ko in dɛ an ka foroba cɛkɛlaw n'o ye syndicats ye Bɔgɔtirigi nin de bɛ sangana sɛbɛnnikɛla ko an ka taa kayikaw fɛ yen dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ yen n'a tɔ a dalen bɛ Fuseni Dawula Bɔgɔtirigi i k'a dɔn ayiwa syndicat min bɛ yen e k'u t'a fɛ ka olu fana t'a fɛ ka t'u sigi ayiwa bi wa o sigili k'u y'a dabɔ yɛrɛ de koyi kabini ntɛnɛn don u sigilen don hali bi u sigilen don u ma wuli sa u ma wuli fɔlɔ ayiwa hali bi u ma wuli u ka taa jikala bɔ u kan u bɛɛ bɛ wuli sa sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn i bɛ sigikun yɛrɛ dɔn wa Bɔgɔtirigi k'a dɔn kuma caman bɛ fɔ tiɲɛ wa nkalon nka min kɔni ye kɔrɔfɔ kun fɔlɔ ye Bɔgɔtirigi o kɔni bɛ mankan ye kamana na sabula min ye syndicats ye u ko ayiwa min ye dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaaso ye u nana ni caméra caman de ye caméra de surveillance caméra ninnu dun bɛ kɔlɔsili de kɛ u y'a turuturu fa bɛɛ fɛ den 60 ani kɔ olu kɔni ka jate la o man kan yalima olu nin tɛ kɛ sababu ye k'olu yɛrɛ lajɛ wa ni banabaatɔ ko n nana dɔgɔtɔrɔ min wakili donna caméra tɛ a fɛnw ta wa caméra b'a ye namara b'a la wa e yɛrɛ ka kɔrɔ laɲini dɔ tɛ nin ye wa caméra sigi an ka service public bɛɛ la n y'a fɔ ne kɔni y'o fɔ dɛ parce que ko dɔw bi kɛ tiɲɛ yɛrɛ la sɔsɔli t'a la min o ye caméra de ye n y'a fɔ n m'a fɔ o tɛ nin na o ye tiɲɛ ye nka couloir dun kɔnɔ maa bɛ to a ka sigi a bɛɛ la a ka bɛɛ la awɔ n ka cɛ hali ni a bɛ caméra sigi yan don min na a k'a sigi hali rédaction kɔnɔ n'a y'a sigi yen n b'a kari ka bɔ yen de temps en temps an b'an ka turafasininw kɛ an b'o turafasi ye bisounuw bɛ ye bila o la Asafuru jayi Bɔgɔtirigi sɛbɛnnikɛla ko a ko caméra ko in dɛ u kɔni y'a jira k'a fɔ olu ma se k'o faamu yalima u b'a fɛ k'olu dɔdɔlema sɛgɛsɛgɛli gansan wa o tɛna ɲɛ u y'a jira k'a fɔ jɔnko la n'i y'a mɛn intimité hadamadenya yɛrɛ i k'a dɔn i kelen ni fɛn minnu ka kan k'o bɛɛ wɔyiba k'o da kɛnɛ kan service da tɛ intimité kɛyɔrɔ ye an k'o tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a ko n'i ye ko ta k'o lajɛ min fana b'a la n'o kɔni man kan ma a bɛ se k'a fɔ tiɲɛna o kan ka lajɛ min ye kalanden maa 600 ye Bɔgɔtirigi olu bɛna baara dege la u k'o ma stage ni u bɛ bɔ lɔkɔliso minnu na ka na Bɔgɔtirigi olu bɛ wari de sara dɔgɔtɔrɔso ye nka maa 600 in na maa 121 Bɔgɔtirigi olu de ka wari yera sabula reçu yera o de la maa tɔ ka wari kun olu ye wari sara wa taru ma wari sara ni wari saralen don olu m'o nɔ ye Bɔgɔtirigi u y'a jira sa k'a fɔ fo fana ɲɛ de ka f'u ye o kɛlen kɔni n'a sɔrɔla o kɔni ye tiɲɛ ye Bɔgɔtirigi o y'u jo ye étudiant maa 600 u y'olu de nana stage la dɔgɔtɔrɔso in na nka 121 de ka quittance yera Bɔgɔtirigi k'a tɔ kun o tuma u ye ɲininkali kɛ ka ta ka dafiri direction da la u ye ɲininkali ka ta min kɔni ye dɔgɔtɔrɔ Sidi Ture o na kɛ syndicat ɲɛmaa ye Bɔgɔtirigi k'a dɔn ko nin ye kɔrɔfɔ in fɔ sa k'a sɛbɛkɔrɔ gɛlɛya a ko stage wari a bɛ sara de lɔkɔliden minnu bɛna u ka ekɔliso minnu b'u bila ka na olu bɛ stage in wari sara i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔso ye n'a wari sarala min ye wari in kungo ye a kuma kan ka ɲɛfɔ a ɲɛ kan ka dɔn wari in donna da min fɛ a taara yɔrɔ min na nka ni dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaaso ko ayi ko k'a daminɛ o don yɛrɛ la sa ka n'a bila an bɛ don minɛ ko bi min kɔni stage ko a bɛ kɛ gansan ko kalo don o tɛ se ka kɛ sabula kabini kunun ko denmisɛn minnu bɛna baara dege la n'o ye stagiaires ye u ka ekɔliso de bɛ wari sara o tuma olu y'u sen don k'u bolo don wari ko ɲɛ bɛ cogo jumɛn in na ɲɛ ma se ka don la u kɔni u ka sigili a kun dɔ fana y'o ye nka min kɔni ye caméra ko ye u k'o bɔ a la caméra ka bɔ a la caméra tɛ dalu ye dɛ dalu foyi t'u bolo la u bɛ baara kɛ u k'a kɛ n'u t'a kɛ u ka baara kɛ diɲɛ baarakɛyɔrɔba bɛɛ caméra bɛ yen a bɛ yen wa n'i bɛ don a papier ba bɛ taara baarakɛyɔrɔ donda la c'est bâtiment est sous surveillance sous surveillance sous surveillance o de bɛ sɛbɛn u bɛ caméra yɛrɛ foto la k'o nɔrɔ a da diɲɛ yɔrɔ bɛɛ o don ko min ye sangaw ka yɔrɔ ye ko Bamajuw nana bi ka taa bi polisiso kan o bɛ se ka kɛ cogo di a ka gɛlɛn c'est parce qu'il y a pas de caméra ni caméra bɛ yen dɔ sigilen don caméra kunna kabini yɔrɔ jan fɛ i bɛ se ka ye a b'a ye sɔni dɔw bɛ kɛ yɔrɔ dɔ la ni caméra bɛ yen i b'a ye fɛn hôpital Fuseni Dawu n'o bɛ stagiaires ka quittance ko ɲɛɲini u k'o ɲɛɲini o y'u jo ye nka caméra ko o bɛ sigi o k'o bila ni min bɛ karatu la wo la bi m'a to a n'i ye nin kun ye sɛbɛn ye
an ye min bɔ soir de Bamako kɔrɔ Bamako wula karamɔgɔ Tunkara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min na u k'a ma ko la rédaction du Mali naam la rédaction du Mali n'i y'a ta k'a lajɛ maa min ka fasiri ye o y'o rédaction kelen ye ka jɛ k'a sɛbɛn o ka fasiri kan don n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kumakan bɛ fɛn min kan o de ye Kajolo Cercle kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye luluni ye Sikaso mara la n'i y'a ta k'a lajɛ min ye jumadon n'o bɛnna k'a dugu jɛ sibiri la n'o o bɛnna novembre kalo tile 15 ma san 2025 min ye jatigɛwale baara bolodabaw ye n'an k'u ma ko terroristes ko u ma taa n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ma se ka jan da anw ka citernes natɔla ɲɛ u bɔtɔ Côte d'Ivoire dugu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ u kɔni n'alen bɛ baga maa minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ luluni kɔnɔna ma ka kɔni lajaba sugu bɛɛ ta ani ka olu sɛgɛrɛ butigiw o bɛ jɛni cogo min na magasinw bɛ dakari ten bingannikɛlaw don ka taa se min ye so wɛrɛ minnu bɛ n'olu ni butigi ninnu magasin ninnu ka surun ninnu bɛɛ lajɛlen ye dɔ sɔrɔ a kɔlɔlɔ la maa bɛ se k'a fɔ maa dɔw yɛrɛ n'o ye civililaka dɔw ye olu ni tola a ko dafɛ ka min ye armée malienne ye n'o ye forces armées maliennes n'an k'a ma ko FAMA u kɛlen kɔ ka kunnafoni sɔrɔ u wulila k'u jɔ ni ka u jɔyɔrɔ ni ka u jɛniyɔrɔ ni ka o fin i b'a ye k'a fɔ u selen kɔ kɛnɛ kɔnɔna na min ye wulikajɔ caman ye o y'o bolo da u tun bɛ nin jatigɛ wale baara minnu na ka ɲɛsin yen sigibagaw ma n'o ye luluni localité ye i b'a ye k'a fɔ camanba de bɔla a la n'o bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ ka kɔn min ye forces armées maliennes nali cɛ min ye donsolakaw ye olu fana y'u jɛniyɔrɔ fin ka min ye terroristes ye i b'a ye k'a fɔ u kɔni ka diɲɛ laban kɔsada ninnu na kɛlɛminɛ minnu b'u bolo o de ye drone kamikaze ye o drone kamikaze de kɛla sabu ye ni ka donso caman ni ka olu kɔni ni kɛnɛ karaba ka bɔ u la o kɛla sabu ye u nana ye kun tɛ bɔ fɛn min na u y'u tɛ o ɲɛ olu y'u yɛrɛ ɲini u yɛrɛ ɲinitɔ la caman nana Sikaso région kɔnɔna na dɔw taara Kajolo dɔw taara Zegwa wa dɔw yɛrɛ fana nana fɔ Faba kɔnɔna na yan wa nin bɛɛ lajɛlen b'a jira sa k'a fɔ halisa min y'an ka forces armées maliennes ye u ka wuli ka jɔ kɛ bi bi in na an bɛ dumuni de ko bi min ye luluni sigibaw ye min ye Sikaso région fan dɔ don wa n'i y'a lajɛ fana nin mankan in bɛ wuli waati min na maa caman samiyɛ i y'a dɔn samiyɛji o kɔtigɛ la a bɛ ɲini ka kalo damadɔ sɔrɔ maaw kun kɛn bɛ ka ci minnu kɛ u ka forow kɔnɔna na o ɲɔw fana sera tigɛli ye nin jatigɛ wale baara bolo da kojugu kɛn bɛ sabu ye maa caman kɛn bɛ ka foro sera kɔni ye k'a to yen wa ni forces armées maliennes m'i jɔ i jɔyɔrɔ la maaninfinw ka sumanw bɛ foro kɔnɔ min ye samiyɛ ye o ma diya kosɛbɛ foro a sera ka fitinin min fana n'o sera ka sɔrɔ ala ka nɛɛma na i b'a ye k'a fɔ o fana ni tigɛli ka kan n'o ma tigɛ a waati la a bɛ kɛ sabu ye gɛlɛya caman bɛ kɔngɔ sira fɛ ni ka o don sigida n'o ye sigiyɔrɔ maaw ye ala k'an kisi o ma maa bɛ se k'a fɔ sa wulikajɔ o b'a la ka sabati forces armées maliennes fɛ wa min ye luluni sigibaw ye maa bɛ se k'a fɔ kabi novembre kalo tile 15 ka na se bi ma forces armées maliennes a ye baara sugu bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ tigɛ walasa maaninfinw ka se ka bɔ n'o ye a cikɛlaw ye ka se ka taa u ka forow kɔnɔ ka se ka taa u ka sumanw tigɛli o baaraw ni ka o bolo da nin ye n ko ye sɛbɛn sɛbɛn y'a sama ka bɔ la rédaction du Mali kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn o ka fasiri wajibigi ni maa min sɔmina ɲɛnamini na i b'i jɔyɔrɔ kelen o de y'a fura ye n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le jour tile a baloko 400 siɲɛ 80 ani siɲɛ 8 maa min ye nin sɛbɛnnikɛlaw farala ɲɔgɔn kan k'a sɛbɛn wajibigi ni maa mɛnna ka ko ɲɛɲini b'a ɲɛ sɔrɔ an ka jamana sanu a marijanɛ a lulu wagati a tɛ ti maa si da bilen fo an yɛrɛ sago ye min ye o ka kɛ o de kɛra sababu ye san saba wagati Mali sanu ko maa o maa bɛ sanu bɔ la maa o maa bɛ sanu baara ka kan ka kɛ sanni feere walima k'a bɔ dingɛ kɔnɔ i kɛra dunan ye o i kɛra jamanaden ye o bɛɛ k'i ta jɔ fɔlɔ wagati o min kɛra dɛ a kɛra mankanba ye sabula wulikajɔ a hakilijugu caman nana wagati sabula sɔmin kɛra an ka minisiri min n'ale bɛ nafolo kunna n'o ye bɔbɔkɛ bilen a sɔmina k'a dɔn k'a fɔ a bɛna taa n'an ma ko in lajɛ ji ɲamajolen na wagati k'a dɔn ayiwa sanu feerelaw u bɛ ni ka fɛrɛ jamana ma wagati fɔlɔfɔlɔ Mali kun bɛ nafolo min sɔrɔ sanu bɔta la n'i y'a ta k'a da mɔɔw ɲɛkɔrɔ a tɛ ɲɛ a bɛna taa bɔ kɛra nin ko in galama i k'a dɔn ɲɔgɔn ye ba minnu ani sigikafɔ minnu kɛra jamana kɔnɔ n'o ye états généraux ye o de senfɛ dɔw da sera a ma k'a fɔ Mali sanuko n'u ma ɲɛɲini a na o kuma kɔni fɔ Asimu Goyita a sina ka bɔbɔkɛ bilen wele ten e k'a dɔn sanu e de bɛ wariko ɲɛdɔn nafolo bɛ bɔ sanu a bɛ bɔ dugu la e de b'a ɲɛdɔn o kuma i ka ko fili kɔrɔ
horoni bɛ waati k'i k'a dɔn fɔn fɔ balo bɛ sanu na minisiri min n'a bɛ sanu bɔ kunna waati k'i k'a dɔn sanu y'u bɛɛ lajɛlen goloba u ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi san saba u baara k'a bɔ ɲɔgɔn da fɛ kelen kelen fo kana bɛnkan jɔnjɔn sɔrɔ san 2023 ni k'a dɔn k'a fɔ sanu bi bɔ ayiwa sariya minnu na min ni min fɔlen don ani bɛnkan sɛbɛn minnu bɛɛ waati k'i k'a dɔn fɔ ɲɔgɔn ko ba de b'a la o kuma yɛlɛma ka don a la waati k'i o de la kɔdi mini ye kura nana sigi sen kan k'a da sanubɔlaw ɲɛkɔrɔ ni min sɔnna a fɔra a banna n'i ma sɔn i b'i ka minɛnw jɛ i bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ an tɛ an ka sanu ye waati k'i k'a dɔn san saba in kɔnɔ u mɛnna munumunu salon ni babali k'a la a ti ɲɛ min kɔ a bɛ k'o de ye koyi waati k'i k'a dɔn sanubɔlaw laban nana sɛbɛnnikɛla ko min jɛra nin bɛɛ lajɛlen i y'o dɔn wa sefa wari miliyari 761 waati k'i k'a dɔn o de sɔrɔla ka fara u bɛ wari min di ka kɔrɔ kan yadɔ ninnu fɛrɛlen don a ma dɛ jɔna kɛ a sɛbɛn a n'a wuli ka jɔ u farala ɲɔgɔn ka bɔ i k'a dɔn ni ka sɔrɔ ka taa jamanakundi fɛ yen Asimu Goyita anw ye baara min kɛ san saba in kɔnɔ wari min sɔrɔla a filɛ nin ye Boubacar Sidiki ko n'i y'a ta k'a lajɛ san o san Mali bɛna warijɛ min sɔrɔ miliyari 2,000 ani miliyɔn 80 n'a kunkan fɛ o de bɛna sɔrɔ an fɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ko nin ye ko kura ye sɛbɛnnikɛla ko fɔlɔfɔlɔ sanubɔla ninnu kun bɛ wari min di jamana in ma n'a dafɔra ye i ja bɛ tigɛ u birilen kun don an kan u kun b'an juyan u b'an ɲɔni Boubacar Sidiki ko nin de banna sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn jɛkulu min n'a ye nin baara in kɛ u y'a sɛbɛn di Mamu Ture ma Mamu Ture ale de ye kunnafoni in galansa ni k'a ɲɛfɔ Asimu Goyita ɲɛna bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna jamanakuntigi i k'a dɔn commission min sigira i k'a dɔn an ye baara kɛ an tilala baara la wa i ka sɛbɛn tɛ i ka so kun bɛ min kɛ o sɛbɛnna sɛbɛn kɔnɔ wa o ma sɛbɛn nka a bɛ kuma cogo min na a b'o de kofɔ so kun mara ka min d'an kan o de don les truands c'est ça u kun bɛ min kɛ nin don i k'a dɔn anw kɔni ye wulikajɔ boloda san saba in kɔnɔ miliyari 700 ni kɔ i k'a dɔn an y'o de sɔrɔ Mali yɛrɛ bɛna min sɔrɔ sa san o san miliyari 2,000 a n'a kunkan fɛ o fɔ miyankakɛ ye yɔrɔ a ka yɛlɛ man diya u ko k'a yɛlɛla nin don Kulubali ko fa bɛ kete kɔrɔfɔ ɲɛna o kɔrɔfɔ ɲɛna nin kuma in fɔ Asimu ye yarɔ bɔbɔ ni miyanka olu mana ɲɔgɔn sɔrɔ fanga kɔnɔna ni silamɛya nali cɛ anw de bɛ taa fankelen fɛ o don ninnu bɛɛ bɛ taa fankelen ni silamɛya ko in tɛ Boubacar Sidiki k'i k'a dɔn nin kɛra nisɔndiya da ye sabula u b'a dɔn tigitigi ŋɔni min bɛ malidenw sen na Boubacar Sidiki k'a dɔn sɛgɛn don jan ko diɲɛ laban in na bɛɛ k'i jija i yɛrɛ ye Boubacar Sidiki n'i ma hakili ɲuman da k'i ka jamana sɛgɛrɛ n'i ma wuli ka jɔ kura bolo da i k'a dɔn u b'a datu i la sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali sanu sisan kɔni an bɛna nafa dɔn an bɛna dɔn k'a fɔ sɔrɔ bɛ jamana kɔnɔ sabula gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ Boubacar Sidiki wariko dɛsɛ fɛn o fɛn bɛ yen sanu n'a wari s'an ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le jour kɔnɔ tile an tɛ taa Amady fa fɛ n ka tɛ Zara premier min na n k'o min n'i y'a mɛn Bɔbɔkan na ko wafɛn o kɔrɔ k'an ka taa n bala cogo bɛ di nin kun ye Rosalie Dambele ye a bɛ ka nin pɔsa duman da Marie Noël Munkoro la maliden do min sigiyɔrɔ bɛn bɛ Suisse kɔnɔna ma yan'an ka taa ye Cheikh Amala Traoré directeur de l'inspection du travail a ko Atlético de Madrid a ye Barça sɔrɔ kununko ka sɛbɛkɔrɔ sanpa ka jɔyɔrɔ fɔlɔ minɛ Cheikh Amala tɛ ballon dɔn t'a dɔn o bɛ se ka fɔ e ɲɛna cogo kɛnɛ bɛ a b'a fɛ n ka Barça ka victoire de Barça ye kununko Atlético minɛ tura bi hali a ma gɛlɛya mais jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ fɛn bolo dɛ vous vous rappelez natɔ tɛ nin sur le spécialiste du sport anw de ye premier ye i y'a faamuya awɔ an ye Real point min b'an cɛ sa a bɛ 4 points bɔ vous vous rappelez tiɲɛ wa nkalon 4 points de b'an ni Real cɛ an bɛ dɔ f'a ɲɛna naam karamɔgɔ dɔ b'a sɔrɔ yɛrɛ ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le forum le forum bɛɛ nin y'a ka fasiri ye a ko ni anw ka lakɔliko ye k'a sera waati ye sa an k'an kɔfilɛ lakɔli la bawo i bɔra an ye walanda bila fɛn min kan n'o ye sanuko kuma ye n'i y'a mɛn ko sanu min ye kala ye n'i y'o ɲuman de sɔrɔ dugukolo jukɔrɔ nafolo i n'o fana fɛɛrɛ o bɔcogo ka se ka o dabali tigɛ joona bawo n'i y'a ta k'a lajɛ bɛɛ sigi fɔlɔ le forum kɔnɔ a ko lakɔli k'a bɛ dengɛ an dɔn a bɛ ɲini ka san yirika caman bɔ
min ye forumu ye ka taa se états généraux ma nin bɛɛ lajɛlen kɛra kunbɛn belebele ka ɲɛsin lɔkɔli kunkan ko kibaruya n'a degun n'a gɛlɛya ma wa min ye fura jɔnjɔn ye o ma se ka sɔrɔ a ko la ko ka k'a sera waati ye minisiriso fila an ka dugumakalan minisiri docteur Amadou Si Sawanɛ ka taa se professeur Burema Kansayi ma o ye sanayɛlɛ kalanso o minisiriso minisiri ɲɛmaa ye i y'a lajɛ hakilijagabɔ kan ka a sera waati ye sa bawo dɔ ko nin sɛbɛkɔrɔ kumana o ye jamanaden dɔ ye a dusu cɛlen a ye misali ta ko siniwa jamana kan anw ka dugumakalanso minnu bɛ yan o dugumakalan ɲɔgɔnko minnu bɛ siniwa jamana kan olu b'a la ka denmisɛn tulonkɛ naninw dilan o b'a la ka nɛgɛsoninw dilan wa a min ye ordinateur ye o b'o bɛɛ lajɛlen monter wa o b'o démonter problème t'a la o ye gɛlɛya ye fɔlɔ anw ka jamana kɔnɔ yan n t'a dɔn kɔnɔ aw ka dugu la kun bɛ min bɔ a ye nka anw ka fanfɛla la barawuli ni kalakaw ni segu denmisɛnnin mana kasi ni den kasira yɔrɔ k'a ŋa ni nɛgɛ ka tulonkɛ fɛn ɲumanninw d'a ma a b'a da de nka u kuma an tɔ aburuti de c'est à dire u bɛ kuma min fɔ ten den bɛ aburuti ni cɛ m'a kɔlɔsi ni den kasira u b'a fɔ hey surukunin b'i minɛ dɛ wulunin b'i minɛ dɛ anw fɛ barawuli kuma bɛ ko samandirigi ni den kasira u bɛ sin ka taa a tɔgɔ di ala fɛn min bɛ kɔɔri wuluku k'a wulusi u sin ka to o ma i bolomadi da k'o kɛ gururu a kuma u b'a fɔ ko nin b'i da de samandiri b'i minɛ an ka maakɔrɔw b'a wele ko karida ayiwa karida n'o tɛ kelen ye karida ye ɲiman in ye sinɔgɔ tun bɛ min dilan nka min bɛ kɔɔri kolo bɔ a la k'a wulusi o ni karida tɛ kelen u bɛ t'o mankan de bɔ i b'i bolomadi da ka tun k'o diri d'i bolo k'o o b'i yɛrɛ ko gururu ni b'i da de samandiri b'i minɛ foyi ma an bɛɛ hakili goya k'an bɛɛ kɛ bokuru ye nin kɔ wa min ye nin maa kofɔlen ye ale ko n'i y'a san anw ka dugumakalanso lakɔlidenw na yan min bɛ kalanw kunna o de ye ndɔnkɔnɔni kunkolo kelen bɛ a la kaman fila b'a la ani min ye wulikajɔ caman ye fɛn ɲɛnama wɛrɛw minnu bɛ yen olu kalanw de bɛ kɛ anw kunna foyi dilanli cogo tɛ jira an na wa o taabolo min filɛ nin ye ko n'o ma falen an bɛ sɔli k'a sɔrɔ an ma taama bawo jamana in kalanko bɛ danga min na awaji caman min na ɲɔgɔn ye ni kunbɛ caman kɛnɛ kan wa a sela waati ye sa jamanadenw n'o ye ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnya la olu k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kalan ni kura bɛ se ka fiyɛ a la cogo min na fɛɛrɛ ni dabali minnu kan ka tigɛ waasa min ye kalanko ye a ka se ka jɔ a sen fila kan tuwakɔrɔ ni jamukɔrɔ min n'o tun b'an na waati tɛmɛnlenw na n'anw ni maa wɛrɛ kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ jɔn ko ala kɛnɛ ni sira bɛ di maliden ma an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye nka a bilama jɔn ko ala k'a kɛ n bɛ fɛn ye fɛn min ni bɛɛ lajɛlen kɔni n'a fɔra k'i bɛ bɔ mali la kalanko kuma mana fɔ jɔn ko ala maa caman bɛ yen olu kɔni o bɛ jɔ k'u sanga n'a ye nin ye sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ forum kɔnɔ BS a ka fasiri Boubacar n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le matin sɔgɔmada kunnafoni Boubacar i k'a dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen hamina min ye cɛkɔrɔba in ye min ma deli k'a ye min y'a ko mɛn min m'a ko mɛn Alhaji Hamiɲa ni Hamiɲa don a fɔra bɛɛ b'a fɔ est-ce que cɛkɔrɔba ɲuman Kayikaw ka Hamiɲa tɛ Bamakɔ ka Hamiɲa tɛ wa Mali Hamiɲa tɛ wa Boubacar i b'i miiri k'a bila yɔrɔ o yɔrɔ e bɛ se k'a da o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ a tɛmɛn'o kan Boubacar Alhaji Hamiɲa nin cɛkɔrɔba ɲuman ye i k'a dɔn a taara Boubacar i k'a dɔn a kɛra dimanche tɛmɛnen Dakarukaw fɛ yen Boubacar i k'a dɔn maa bi kɔrɔ nka i ta Hamiɲa ta ɲɔgɔn na sɔrɔ ka kunnadiya sɔrɔ ka kɔrɔ ka den caman sɔrɔ Boubacar k'i k'a dɔn san kɛmɛ bɛrɛ t'i jɛ u la i ɲɛ ma tiɲɛ i tulo ma tiɲɛ hakili ma tiɲɛ Boubacar k'i k'a dɔn ka taa fara i ɲuman ka bolo ani ka diinɛ ko ani ka ala dɔn Boubacar sɛbɛnnikɛla ko Hamiɲa ka saya fɔ min b'a dɔn min t'a dɔn bɛɛ lajɛlen ko est-ce que cɛkɔrɔba ɲuman sara Boubacar a bɛrɛ t'a kun bɛ bɔ Kayi de Kayikaw i k'a dɔn a ye ɲuman min kɛ yen o bɛ lakale hali sini sabula kɔlɔn ɲuman senni misiri jɔ Boubacar k'a dɔn falaw fali Boubacar dugu min ni dugu min n'olu ti bɛn kabila minnu bi kɛlɛ la Boubacar balima minnu bi kɛlɛ la Alhaji Hamiɲa a b'a sogo doni a n'a ka maakɔrɔbaya ka t'i jɔ o la ka kuma a ma jɔ kɛnɛ foyi ka dugukolo sanfɛ Boubacar k'i k'a dɔn ko gɛlɛya bɛ min ma kɛ a kɔni k'a ban Boubacar
hami ɲangu mɛ min kɛ ni maa t'o kalama waati kɛ o de i k'a dɔn dugudugu ma kɛ wale caman bɛ yen hali an ka jamana kɔnɔ faamabaw ka bila ɲɔgɔn na walima i k'a dɔn jamana den sɛbɛw k'olu gɛrɛ ɲɔgɔn na hami ɲa a y'a ka adamadenya bɛɛ lajɛlen kɛ ni ɲumanya in na waati k'i k'a dɔn o de y'a to i k'a dɔn hami ɲa ka saya fɔlen maliden bɛɛ lajɛlen kɔni y'a di ɲɔgɔn ma sɛbɛnnikɛla ko anw dɔw b'a la anw ka tile ka kuma hami ɲa a ka ɲi a bi ta mɔgɔw n'a fɔ ninnu ye nakari walima ɲamakalaw don o ye tiɲɛ ye waati k'i k'a dɔn milliardaire caman den bɛ yen minnu kɔni y'a jira k'a fɔ hami ɲa ka saya a y'u tɔɔrɔ hami ɲa den hami ɲa a n'a denw di wari di maa caman ma waati k'i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen bɛ kuma in na sɛbɛnnikɛla ko ni maa o maa ɲɛna waati k'i k'a dɔn ɲuman in bi fɔ sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira min ye hami ɲa ye waati k'i k'a dɔn nin jukɔrɔba in ayiwa i k'a dɔn jamatɛri fɔlɔfɔlɔ minnu nana an ka jamana kɔnɔ o kun don a denw n'u ka nafolotigiya hami ɲa yɛrɛ kun ye nafolotigiya a n'a ka maakɔrɔbaya hali sɔrɔ a denkɛ dɔ y'a fɔ n ye a ko fo ka taa s'a saya ma waati k'i k'a dɔn a b'a ka affaire kɛ a bɛ dugukolo san sisan o dugusajɛ a b'a feere a bɛ fɛn dɔ sisan a b'a feere a n'a ka cɛkɔrɔbaya sigilen don n'a ka téléphone a b'a ka affaire kɛ waati k'i k'a f'i ye min ye dankɔrɔba in ye i k'a dɔn a daɲana min kɔni ye Sénégalikaw fɛ yen janaja bɛɛ lajɛlen ni Ala sɔnna o n'a kɛ jumadow Kayikaw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko diɲɛ girilen bɛɛ waati k'a daminɛ ko n ko kan'a bila bi la anw yɛrɛ bara ka avion ɲini ka dɛsɛ an ma avion sɔrɔ min bɛ se ka taa n'an ye avion bɛɛ falen don wallahi avion bɛɛ dafalen ka n ka mobili ta ka taa Kaya e ko n'o kɛra dɛ mobili kɔrɔ hali ni ne tun bɛ taa n tɛ taa bilen e filɛ ka nin fɔ maa kunda ninnu u jɔ ko daba tungara la n tɛ taa mobili n tɛ taa diɲɛ na Bougazelli fasiriba ko a ko nin jɔkɔrɔba in n'a ka ɲumanya Bougazelli a ye kɛnɛba to Kayikaw bolo a ye kɛnɛba to denkɛ fɔlɔ bolo min ye Amani ye Bougazelli sabula hami ɲa da y'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛna ka sɔrɔ a ma san ɲinan y'o san da ye a ko san 30 de ye a ka dutigiya a b'a denkɛ fɔlɔ bolo hami ɲa da y'o fɔ ne ni cɛkɔrɔba de kun ka ɲi kojugu nka don min na an n'an sigi sabula waati kurunna kuma kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ ani bɛ min don a la n'o da lamɛnbaw tulo kan Ala ka hinɛ Ala ka yafa k'an ma waati k'a dɔn arajo jɛgɛ fɔ o kanu b'a belebele don sabula san kalo 12 a b'an wele Daba a y'a fɔ Ala ka jamana in suma a ye Asimu dɛmɛ dɛ a ye jamana faamaw dɛmɛ dɛ a ye Hayidara fo n ye san kalo 12 wallahi a bɛ dugawu k'an ka arajo ye an fana bɛ dugawu k'a ye a n'a bɔnnaw a n'a kɔmaa bɛɛ Ala ka yafa k'a ma du barika Ala ka n'o t'a fɛ Bougazelli bi taa n'a bila yan o bɛ bɛn n b'a bila o bɛ bɛn kɛ kuma t'e kɔnɔ bilen yan ayi kuma kan ka kuma man ka k'e kɔnɔ dɛ an ye dɔ fɔ ka ban an ye dɔ fɔ a la waati tɛmɛna i bɛ ka taama bɔra n'u ka yɛrɛ kan i ma bɛɛ fo dɛ deli kɛbaw n k'i ma bɛɛ fo yenfɛla in dali kɛ a ma dabila i tɛ juge fo ne bɛ maa kelen min fɔ cybercriminalité la o ye n dɔgɔmuso de ye maître Awa Jabate madame Bagayogo madame Bagayogo a na kɛ Hawa a ma sɔn k'i ɲininka kosɛbɛ o n bɛ Awa Jabate fo Awa Jabate kɛlɛ jula sago i ka foli bi yan i ka foli bi yan Ala ka n'an ni ninnu ɲɛda ɲɔgɔn kan diɲɛ fara lahara kan Ala ka n'an ni ɲɛda ɲɔgɔn o ma ye dɛ ayi n'a tigi nana e ka kɛnɛ kan denwulu bɛ kɔɲɔ dun mini ne ko k'aw ɲɛ kana da ɲɔgɔn kan fɔ safuru la ye o bɛna ne ka denwulu walima n ka mun na o tɛ minɛli gamu ye sa o tɛ minɛli ayi o ye mɔgɔya de ye adamadenya fɛn o fɛn n'a bɛ se k'i kunu kana sɔn o nɛ ka da i la Hamɛdi baara ɲɛna an b'an kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye Ala sɔnna an bɛ ye kɛnɛ kan sɛbɛnkɔrɔw bɛ bɔ k'o lakali Sylvie Vartan ale tun bɛ jaw la Hamɛdi Jakite i k'a dɔn ale tun bɛ ka kuma k'a cɛri sɛbɛnkɔrɔ kalani ne ka Boubacar Fin n ka Boubacar Sidiki tiɲɛtigi tɔ ma dankɔrɔba min n'a ye janjo dɔn i k'a dɔn Ala don gɛrɛdigɛ la a tun bɛ n fɛ yan wa salam